الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لك المسور، لك الدمر، لك البر وأسلامك، لك الفتح من يدك. أبين على فاكان الظلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. الذي ألمي خلق الموت لا يزال والحياة بينما يدى وفلدكم ليبلوكم ولا شك أولى جريم أيكم أحسن عملا أو جد من الجبار المنجلين. وهو العزيز الغفور. وعلي العزيز فمبر فمبني فويتا كفما سبي كفما بلوندف فويتا كفما بلوندف فويتا العزيز الذي لا يغالب. الغفور ككفر فنبت ييكا كفر مثلا بيافاك الجملة أبينا كالجملة كاردالك يفهمون. الذي خلق 7 سماوات طباقا. الذي كعلمي خلق 7 سماوات أي كبكل بالملف لا طباقا لدى بموغا تكتب بنونا قري يبورا دولا يسيطر من بيمون سنتكتا أقول تفسير له بايك بالملف لا طباقا لدى بمون سنتكتا تكتب بنونا وكما فنا قرأت نوري بنونا كبكل حقيقين ألا يفرق من جمعين أما مصدولا حقيقة إليه أنا من المدوني المسؤول كان أفلك كواكب جامع لدي أسولي مسيح أخرى يرى جامع من تارا يورينا سامبلا في ستاتوني توني فوق تابل يرون أشي وشيتا كبكو إليه وقلو cika jam weji ndai ai atatu kunye fo ai ka kiwako fo ai aka hadi dukulere mini ansi norole fuka ando la ko be don jago ko dukulere ba don jago ko mai kam ni afa na na fuka da sibiba hadsa dukulu ko fo yemke gani ba be fo ko bi adamadenw tun tɛ fɛn minnu ye ci yɛrɛ dɔn kɔ f'a y'u dɔn sisan an b'a dɔn o la o b'a adamaden ka dɔn ye fitinin komi ala yɛrɛ y'a fɔ cogo min na wa ma utiitum mina al-ilmi illa qalila aw ma sɔn foyi la kabini dɔnni na fo fitinin nana nka an bɛ limaniya k'a fɔ kabakolo joli fɛn de don sanfɛla gansan tɛ ten joli fɛn de don
ni ta kɛra sanfɛ ni taama ma kɔ tigɛ taa bɛ kɛ se kabakolo de ma jɔlifɛn don feere b'a la kɔrɔ ye girinya b'a la daw b'a la kuranɛ ye nin bɛɛ baro silamɛ bɛ limaniya ni o kalannaw ko siyansi ko tɛkinolosi ko dɔn i taara cogo o cogo foyi tɛ yen nɔgɔ jala de bɛ yen walima sanfɛla jala de o tɛ tiɲɛ an b'a fɔ de ko an ka dɔn ala yɛrɛ y'a tɔgɔ wele ko bili bɛ n'a tangani satufan mahfuza ko bili tangani o tɛ ko ye fana ye ka taa o tɛ ko ye kaba kuranga ye kaba nɔgɔ masa ye o tɛ kabakolo de bi joli fɛn ko n'a filɛ dugukolo kɔ ka tan cogo min na n'a dilanna k'a ɲagoya k'a sɛbɛntiya k'a kɔrɔbaya k'a kolo don o cogo kelen na kabakolo fana ye joli fɛn de ye hali dondaw b'a la وفتحت السماء فكانت أبوابا دولو بنا كبكل دو بنا يلي يعني القيامة سمسة كبكل بنا يلي الدو بنا ناجا السكنة موندنا ناي كبكل دو كمي هل كلا كسنا إلى حديثة وبالا حديثة وربالا سورة البقرة آية فلالما الفاتحة ويجي من الكم ملكات دودي جبريل لك على كلام صلى الله عليه وسلم كافورا كي كفورا بنا او على كلام كريم كو دادو يله لك بكل لسه دم ناك ما دين كاين هو ملكه دو تيجي توفل ملكه ما دين كتيجي كل كو ملكه دين انا على كلام صلى الله عليه وسلم اكيد سوجا ni norof la mi e sona afdala na mamma son ala ka ko ni وليه بكرة آية في اللبي يعني سورة الفاتحة كيبا بدنا نفوفلو كم حنجيني وليه تدوبا فوق فاتحة جنا أذكر كفوشي والله تعالى أعلم من كبا كله جولفين أمي لمن ينوي على يروف كبا كله دوبال أمي لمن ينوي على يروف كبا كله كلده ولف لديه سبع سماوات كما كلو بيلو فلان نون يان هون جاندرا ام بيشينا فولو ميي افودي مكو سماء الدنيا كو جين كما كلو kada ka on sika foye note mimbo sanve yanga to yi abada o yedo ba soro ni yene maye ba ni de biteme o fe ni bora waya do nana ni de biteme kabakolo ni mando kabakolo dawbi yele katashi Allah sakolo o mana ngaka don du kulin ko kaya on bi miye o sama o dunya alkira ka sana ila sallallahu alaihi wasallam annani ya barubo ban ali abekri gilina teme chugumina akatama sive alkira yo barubo sallallahu alaihi wasallam zira kabakolo bi folola yini kibaru yo nuzuri zira bil flanana yini kibaru nuzuri fukatasi abdulu bil bulu flanana fukatati dawla fukatasi muntaha shikina mo nanaula wana ala bi kaayre majmudiya tafsir keloko ko aya num be ala ka kilibandia abu de sizi ni ko didu adama de dusuna kada ka ala ka sebaya ni kufo sebaya munu ni foi de sola ni la kala yete ni ko be min da yete mi se ko bela odi ale ema mufakkiruna do ba fo do yumi ka ala to de ko as-sani' ko la kala lu matte me chido ngasrafe ati ko bido aljina kono ni o kuma yi ga ulu yere uski ko akili jagabo ba mun do kera ko do na philosophie ni ba hakili jagabo lawla o do yayi ka fasika fu itala dlali kala laba be min de dlali ali de fe bedla o de to ko ala o de to ko ala no ba fu alam ko dlali kala sonya ko dlali kala nana القرآن ما قوم يحسب مكم خالق
وعلى توي من أسماء الله الحسنى على تقول الخالق الرازق المدبر على اللي كلام على اللي بس كلام على اللي كل بناء كوين تجربة على بنا على بكيك أكبارك كتوفو وقريب إكالا بنيا دون كاكا فما يجانا دون وكمان نفولي جورو كبو دون بوكو نياي أنت ما يرسين به على كوبار الله كما على دي بنيا دون فلو ما هو ما إما على ما هو ما كيري bulufu be an hawja kan yina alako olu to fle foyi wa bakala ne zebe fana bu ladige ko toida bakala ne zebe ladige ko toida oh mana ni Qur'an fle basoro على كوباي ملكوت السماوات والأرض وجرى إبراهيم عليه السلام على كده صلى الله عليه وسلم سنة يلاني على كده صلى الله عليه وسلم كبكو جرى على يتنيو تشينشي باسرو فين يبي فين كلام على كل ما تو تميلا ما يعقوب ودفوا الدنيا فمن وبعد لك على بيبي شكوك مينا أجيب متى على لا أبدا أجيب متى كوي شوتنا $2 باجرك إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلم أكون لو تقوي نك فجنو قدام كشي نبكي كو يشي على دماء على مسك قدام كشي لو كل ما جين على ميسك ما حزن لو يسجع نقول له يدي سبتني ننوتي نن على ونبي فندو على الأوتو دو من يشوف قد لكن أنا يوم ما يسيبوا كله أكون ما فاوي mana ala ka jonmon Allah ta'ala ka cidum ala ka nabi mom hali mu'minu mun ngani mani ya daraja korata ya do ango mu'mini be waliwe nga kuna tabe do ka wilaya kulu ka giri do tay ala jomun swandi aka awliyahu ala imam sebe koro gere ayrela hali cidum ti hali nabi mom te o do fana bo tuko kilida basura alay danganiya jirula ala kula foi tiku kalimaniya yo ya rabbi ala kan jidi limaniya o ando tay mai ete jide tenabi mai yere ka ala jonyu mai maso hakela o kuma na ala bab anyede fo onyi ayere nye wale nye bemina hal ye nalumani go fa oge i hakli mana dogoya chugo chugo ni kaba kolo fle ya don ko ni la mi ni la o e famay imana du kolo fle imana du ta sra mine ka ngo ko naw fle ka jiru fle ka kulu fle ni be jon dai ala jon ni bedla ala iba don ko sebu alay o mana ko ni iye ala bunya don ala ka ya morkan la batuli bin noya ima ودعت علي دنبو تنكو دنبو دبسال علي إنما يخشى الله من عباده العلماء يكادوا عليك الجملة دنبو دبسال علي دنبو دبسال على بويا دو تونا وتمشي دليل تجرد ورايك بكرة بعدو يكو برسونا ما كوني يقولون لي يكو برسونا ما كوني كمسري وتعدونا بكابا دون كمسري na flabe tamana ni ko ndoi ni woni commissaire bi usumin na kuma do amamme auto jate o bolo commissaire mu o kasra be commissaire na na e adon ni msege e do wala sessa e mbiya e bodo bana ni adama de joro don o ye hali adama de dama ni nyonche e ma do e do re ta jete kanu na fi do mo ni le kar sai abeni yoro ni la abeni ngoy de kuna orani be abikije ko fenware mini ye ko folay deke bana oye anodi abu komi muna komi ni ala yo boya di ama yani abe chodi
ni ku ere be fara jonga abbe da jurube bi فاطر السماوات أفي الله شك فاطر السماوات والأرض بديع السماوات والأرض خالق كل شيء مدبر كل شيء ألا له الخلق والأمر الذي في بالله في التجربة الذي يقول بالله ni taala no ala de fa ma ya de bi shuku ala de bi duguje ala de bi lebo ala de ba bi ala de be kolo jo ni nga sa mi fi mi zama ka bla o ya tay ami jimi mi o ya tay ami du kolo mi boka o ya noy ka ba kolo mi ba mu na o ya noy wala de be ka ba kolo mi na kan da bi du kolo boka ayo fa yin ko tan ga sin qur'ana ayo kwa ala de fa ma ya ke be ka ba kolo mi na akana bi du kolo amina mel mai juru de bala jolo ko de bala no mo de ba qur'an kalla kalla bi qudrati llahi wa izzati amina bin ala ka siba ya ala ka bunyai inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun adama de tilo ka gele te fendo buge ala labatu na ala borani jiu chesani jimunu be nyongoro na ala borani kulu chani kulu munu be nyongoro na ala borani halu ko fonje na ala isradi hali mena mena ni dugu mena mo bambo bama ko ya sa والله الذي لا اله غيره على ابن اسرائيل كو كله فرعون كم كو كله ني دبي كوازاي دبي فرعون نا كفا مبايا على دبي دكو كله فو لا كنا جوالا فموسى باكا على ديري ني دبي كو ndaga boru dala ko bi limadia ko ko faayu kele nin doye ndo gwaza kallama ku kele nu wera bolola jiwe ka jiye na maka ke juli sebalay imana ya bidu ka soki dai hakilat kele ha bo femnum bi toro ulu de be ka ala labatu ala ulu bla ro mina ulu danay e bla la ro me ki ti dai ni wara wo ko bla saka jiga nga dugo kon ni sawu ko wo bla saku kunda dugo nak ni ndigne be bora ni mena be bora nu be kunda dugo nak abike disse والله بيجون فينا ماني دولة نولو دون أن تلسا أبي مسير بلس وما يعلم جنود ربك إلا هو فتبارك الله أحسن الخالقين بنا آية أبلك على بنياد فوق قال على ذي فما مين تبقول بيقولوا بلا يلا يون سافي طلعت ودادا فوي جون ديون سافي كذا كذا كسبوا كبقولوا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت ما ترى في خلق الرحمن كيتي يلك الرحمن مسك الدل جابو كيركير من ينكب كلي من تفاوت كيتي تفاوت كاكنون ناتي غلو من يالا كا فيردو فوفو ميمو فيردو جيني دو يا روما دكني بيتو يا ايتو يا ana ma dem bara do mana foku ka di tiga klibe chugo amana foku heker dala chugo mana masiri chugo ni do ka fle ni nga siro pro fle ka fle ibi fien ni do ya ina yoroni do je no le no ma ku cheke okay na famba ada ma dem bara ni fien famba borala ma nyebe ta se monga konga ni Rahman masaka dalif la jangu kabakulu kiti yelike min tafawut ite tafawut no foi ta daga foi dan adake embe utala urukala ayoro do jingende adake embe farji al-basara hal tara min futur awa nini fokuma ya soro imi hakili jagabo folo farjir al-basar kuri ga boy ki kunja hal tara min futur kone ko yenye be wulala da juni ku jam folo ikirangalo digele tugo babu ye ko ka ko yoroni belene hali to buna ka kuma kalan dango be yobe be changement climatique bi fo aywa mina ke gaba kuru do balakana nga aywa ay abulo ke nyonga de kaba kulo yoro do perene do amina to sudi yobe wani kunja hal tara ede yini nga to de hal tara dan fudur kali yebe ci dadola
yebe wodola yebe perenda dola ثم ارجع البصر كرتين awa ko fleli ko kelen dede ni nye sengena thumma inye shuli kila fiebo thumma arja al-basar ikanyana fleli sigi karratayn shafla ala ko alaja ko qura tafsir kala ko yoro de sa ko ta'jizu ithra ta'jiz ko ka isei dana ko kokun ki isei dana ko afle isengena awa ila fiye ko segi kun ka alaje de fiye nyini ala yere de ni fiye so oda to ala mun tan ko nu jakma o kuma ka ka ko lo fle uba rabbana ma khalaqta hada batila subhanaka faqina adhaban nar andi ala chena ngalo chika ni kama minga fanga te che ni fanga dakika te ni chika ya anda yere singa kuma na ko ne ni yefo ya wo ni te ka ba ko shidon yeso bili ko shidon madam be dire sila jila kacha na ka no ta bili ule angata bili ke ko no ko so joro ko shidon mama yeso ni njo ka do akono isene abili ma o kera tuko na yo akara ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير koni ye kaba kolo fle ka daga bana fle fuki nyema ni singe kibi fiye de yini kaba kolo la kibi wo yini ala yanqalibu ilayka al-basar yira fil bisigima khasi'an atwayri wa huwa hasib inye sile adana asile amon mishina fote bro ko inye jashile ko meto bayale amon mishina fote bro sibu jamana mara fle inye na fle na sigima khasihan wa huwa hasib inye na fle jashile ko meto bayale koray ya da ni fle keka ni nyesingena nye bishina shuati hal no yosori mai mami nye klika kuba ni nye wa ni mena flela nye farna fa ko pana ni ka ba kulo flaki bi fi ni ka ba kulo la awa ki nye na fleli bina sigi ima ed bina sanga saka fleli dabla ki nye shuli khasi'an inye doyali wa hasir asanga na fana asira dabela flela ka ma fi soro arabiya ko kullu la qanuni okay ko de barubo ay ubalaka siba yajra abalaka kilibat yajra abalaka fa ma yakun yajra wa laqad zayyana as-samaa ad-dunya bi masabih akui ka do ay bien ka ba kullu masiri بمصابيح ني فتنة يلم مصابيح وهي بسباه جمعي أبوكم عبدو دولو نونو بنيا وبنيا حكم نونو دولو نونا ولو بكم عبدو نسان ندور السنة على كذا كبقولو مسي نشوف تبيتنا برشلونة ناني كم جاكا دولو فلي achaka ko bakulu aya no duwa ko no be fe betu no ala madina modo la duwa ko no ma re ka ko bakulu fle manja hanna yi ku ja de fe yi si abulu kembe ka ambe nyem woni ban bani ku ja ere be kuran yile ni fe mun na wal ma yoyi be sala ko no yoyi be gokoro bursuwan ma de be fere ka bakulu awmi sono ma de be fere ka bakulu na ski guleka شوفي imani sigi ka dugena na شوفي aro dugena ko bi diga dabla ba wa abekera saloi salo gadi bo ga jama morlama ala ka mo mbo salo bula akala ko ada mabune
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح diɲɛ kabakolo o tɛ wa kabakolo bili fɔlɔ in o de tɔgɔ ye ko diɲɛ kabakolo o de ye diɲɛ ta ye koyi diɲɛ maa bɛ se ka ale dama de ye anw bɛ nafa n'ale de ye an ka dɔnni dan y'ale an tɛ se k'ale tɛmɛ ka se a nɔkanda ma cogo si a fɛlɛ foyi t'an bolo kabakolo bili fɔlɔ in o de y'anw ni yɔrɔ ye ala yɛrɛ b'a fɔ o de ma ko diɲɛ kabakolo a ko a ye diɲɛ kabakolo de bari ni k'o masiri ni dolo nin a ye ala a ɲɔgɔn wɛrɛ ko kuran inna zayyana as-samaa ad-dunya bi zinatin min kawakib ni diɲɛ kabakolo masiri ni dolo ka masiri ka masiri ni dolo ka masiri dolo dun u ɲɛci dɔ ye kuranɛ yɛrɛ ye min fɔ o ye masiri ka kabakolo masiri ala ye adamaden lajɛ kabakolo ɲɛci wɛrɛ min tɔgɔ ye di ɲɛci min b'anw ye an ka teli ka min dɔn o ye an b'an kun jani nin kɛ k'a filɛ an tɛ sɛnɛ kɛ kabakolo la o kabakolo an b'o filɛli min kɛ ala ye o masiri an ɲɛ kɔrɔ an k'a ye cogo ɲuman an b'o ye m'a fɔ ko nafa wɛrɛ tɛ kabakolo la filɛli kɔ dɛ kabakolo b'an kunna bili don a b'an ni min cɛ ala de bolo tile b'an n'ale de cɛ kalo b'an n'ale de cɛ a b'an ni fɛn min cɛ ala de bolo nka an b'an kun jan k'a filɛ kuranɛ ye o kuma in ta ni ka sigi n'o ye kabakolo filɛ adamaden kun jan ni kabakolo filɛ o furanjɛni minnu n'an b'o kɛ ka kabakolo filɛ ala ye a masiri ni dolo an ɲɛ kɔrɔ a ye cogo ka ye an ɲɛ kɔrɔ o tuma o y'a to an fana ko ala barika da khudhu zinatakum inda kulli masjid o tuma n'i yɛrɛ bɛna i n'o ala bɛna gindo-ɲɔgɔnya kɛ i k'i cogoya ɲɛ i k'i la ala ye ɲɛ i bɛna siri misiri don i ka so don adamaden k'i bila lahala ye ɲuman na a fɔ ko i ni ala de bɛna ɲɔgɔn kunbɛ ɲɔgɔnya i ni ala de bɛna ɲɔgɔn a b'a donc ala ko bonya ala mo ta adamaden sura yɛrɛ dɛ nka e b'a kɛ ni ŋaniya min ye o de b'i nafa e b'a kɛ ni ŋaniya min ye a fɔ n bɛ n cogo ɲɛ alahu taala bonya jirali kama ka baara in bonya jira k'i cogo ɲɛ maa caman hakili tɛ nin yɔrɔ ye tɛ kuranɛ de y'a fɔ khudhu zinatakum a y'a ka masiriw ta hali n'o y'a sɔrɔ dɔnnibaw ko k'a kɔrɔ de ye fini ye ko n'a kɔrɔ ye fini ye fini tɔgɔ bɛ arabukan na nka n'i y'a ye ala ye fini tɔgɔ to yen ka masiri k'a fɔ a ma ko masiri o kɔrɔ ye a tɛ fɔ ko n'i ma dulɔ i kɔrɔ don k'i se ka seli dɛ nka a bɛ fɔ k'i ka a saniya a bɛ fɔ k'i ka fini cogo ɲɛ kabini wahyu aya fɔlɔfɔlɔ minnu jiginna alakira kan fini ko kuma b'a la wa thiyabak fatahhir i k'i ka fini saniya maa dɔw bɛ yen olu mago foyi t'a la u bɛ se ni fini fasɔn o mɔgɔw olu yɛrɛ ye finikolo de kɛ seli la o mɔgɔw bɛ yen u bɛ fini min don ka seli u t'a fɛ hali maa si k'o y'u kan e dun bɛna ala de bato n'a ye ne b'a fɔ a ti minɛ dɛ an ka kuma in faamu ne ko ala bonyani baara dɔ de ye n'i bɛ ala kunbɛ ɲɔgɔn ye i bɛna seli k'i cogoya ɲɛ يجوا تجيء بس كده فرا في باب الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك كي كعلب بتقومي يبعلك وني إن يتعالى دونك عليك وني يبيلا إفلا جوا إفلا في نفسه من بلاي كانا نجيبنا مثل وإفلا في نفسه من بلاي كانا كيبني جوا لوكا إتعرف ما شيكا وفي نيري كان أفني lahara juguya kojugu fɛ a fini nagasi kojugu fɛ i t'a fɛ adamaden si ka i kan o de ye ka seli fini o tɛ taamasiyɛn ɲuman jira o n'o tɛ den fansi tɛ ala fɛ o nka ala ye kafiriw lagosi u tɛ min fɛ k'u y'o de dɛmɛ ka taa ale ala ma n'o ye denmuso ye k'u yɛrɛ bɛ denmuso kɔn
nga uyo de dambe katale o korote ko ga dinga dambe kata ala ma ko bi dagaw de da ala bulu lam yalid wa lam yulad ka korode ana ma de ka ala bunya jira ka fe bela kano ikili hali kilin zinto ni ya daba kama ka suma jara ki yere la ka fo kini ala bi na nyongbe ibo baraje soro ka fari gasili main famde yana nga wuli ka to hadisa nyini main biki ga fo korodo di kama ma be fon fenge wala saka ala bunya jira iketo ka ala batu ibo be baraje soro nya blaw bunda di kono ne ma fo ko ma ko afara ko hadisa be goni bi seli ga parfum fi ni bi seli ga fini korodo wal ma foti parce que je la ba ko ma tige andi ke fo jabala afo kundi adama de fo ya ko alba maliki na balaka ka hadisa sallallahu alaihi wasallam kabe abi koki jeki bari wati son ko kuma ka tiya ta fe fo ka o kuma tiya balaka ka kuma bunya dira likam ale bo min bo ayre la ko ke abo baraji soro e bo don adama de bi i tuya nye fe on fe ngama fe na ma do bala fe kanu abo jira fe muya yoro abo jira mami ye chugo nye ko me ye chugo nye ala ka yeli koro o tiki ko ndamba la ko ala nye bale abo fana jira kuma na fi koro de ka cha ando be ala magele sima ma fo ise ko dai fini mi ne kan do ma de be ka fini ma ka fini ma est ce que na mo za ku ga ki chugo ya nye do chugo ya nye ne te do ta chugo ya chene yo o te jere ta la yo do ka parla de do ka tigila yo on est quand on ko be ke ka sanga ere de ba ere fle ka tugo ya minta chena ni fini te fini tugo yi ka finula ka sanga yi ka se tugo ya bana yi ka hali kele bisin ko jete ni ambe ka mo jete ma do be nu be so na pora kwa ni fini sera ku be la tibise ka sin la do kuleti do te ka debara der do ka ni jongulo ka ere ni ala che o ala boyani fini chama glone flavor muna ci chuya ye shala sura Quran er national khudhu zinatakum inda kulli masjid haka masruta silwati bela silpeke kam alaihi sallallahu alaihi wasallam wa to juma ko li yin nasla fa ngabe ki chugo nyeka na juma ko li min na yin na hanni ma ko yiga na juma na tanke janaba no watila fawre ko janaba kuli nyechitiye juma kuli akamne de do akake psika senji daga na juma no ka bewi batui ala buya dira batui ke tugo kanye era ka sani en kabla tuya mina chekai ala bella mana kudo be uri ku koromo be no kunde shuku kunyi kasange dungu ya la suma jala ke kunya la o tak man no gabe bana ala ya da madi bunya ala ya da madi bunya ayruka ala bunya kafir wa ala yode fo kuma qadaru Allah haqqa qadrihi kuma ala bunya na ala ni minga ka ala do ma do be nubi hali sadakati bo una fara ko ga ma de swani ni mayaki abdi alama andur mi feddi ala redatu ma ko am siga ala nafa la nga ka ala bunya ibina di ala min jeyni ni kama ko bunya na ke to ma na ke to ma dum ba do dugwe wardu ba ake min cheken ro warbi ko kurale ko bi ko le abete qimate kiniyo ga ko dok ba fali ka ke kurai kada ka kudu dambala ko ni wari bitti na hala de kasra fa yana ka sai fanga tare ko ana wulutu ba fa ka femin di alama ka ke penchen mai ke fezanu mai wa ere bodo ibe fe fali ko mamna ka ke prokurere ni kama koro ki ni so jambe na didi koro de ko nuna o ma adama de ba du fa wulu maka wara kulo tike lewni wala ko jechiliw
halwa so wardo sa nunde to maka bwala ko yere keli mande na manye keli ko ni manye ni goy keli ko aka fedo daga bondala sa shekeli ni jaga do sa ni mishi façon mi reb daga tanu sa mishi yere ko tale ka ko mishi façon yere ko tay ka ko na ma yayi jaga jati ay ni mbo ay ko ke jaga yi mana nga ala bunya anga ku keto ko manye hakili ci ko adaka alay kabakulu on na nga jonya ka kabakulu masiri anye ko afle li nigidu an وجعلناها رجوما للشياطين ninga ke rujuman ka dolo indo fana ke kirunai lishayatin shaytanu maradatu shayatin shaytanu murutimbe nube ta meni shembele kew ko munu bena ke du kolo ko ka o contrandi keto mele kew kela shayatun munu be ta ka bakuru la ka ta ko kuma do buruti qur'ana ya ka baro suratul jinn na wira ya wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al-an yajid lahu shihaban rasada ko an sigiyɔrɔw de tun b'anw bolo kabakolo la anw minnu filɛ jinɛ sɛtani dɔw de bɛ se ka ban anw kɛra naq'udu minha anw b'an sigi kabakolo la maq'ida sigiyɔrɔ lis-sam'i an bɛ n'an sigiyɔrɔ ni kile sigiyɔrɔw de tun b'an bolo karisa sigiyɔrɔ ye yan karisa sigiyɔrɔ ye jinɛ sɛtani lis-sam'i min ka kuranɛ jigini daminɛnen jinɛw nana mun sɔmi sɔrɔ o y'a ye min da ye sigi a sigiyɔrɔ la o bɛ bali min na tasuma mana dolo bɛ tigɛ ka na cun ka ten ko jeni a bominama don ja o dolo labɛn bɛ ka bila ala fɛ n'a baara kɛ kuma sera a b'a ka baara kɛ o waayu jigini daminɛna dɔrɔn ala ye kabakolo kɛ sansantarde ye jinɛw la jinɛ shetane sitti ka taa yɛlɛ k'i bɛ taa fɛn lamɛn ye ka d'a kan waayu jigitɔ don ni jinɛ dɔ tun ye aya dɔ sɔrɔ ka t'o di kɛhinu dɔ ma o bana ala kira ka kuranɛ mɔjizaya o tun bɛ tiɲɛ a tun fɔ ko a ye kuranɛ fɔ ni yɛrɛ ye aya dɔw fɔ filɛ o bana jinɛw ma aya kelen sɔrɔ k'o ye o sera k'o sɔrɔ ka taa n'o ye maa wɛrɛ ma min tɛ ala kira ye na kuranɛ jigini daminɛnen de ko in kɛra ala kira ka dabiɲumanya daminɛnen o de sen bɛ jinɛw y'a fɔ u k'anw t'a dɔn ka bɔ dugukolo kɔkanmɔgɔw kɔni ala bɛ ka k'an t'a de laɲini n'u ye wa tari a bɛ ka tɔɔrɔ de laɲini n'u ye wa an kɔni t'a dɔn ko dɔ kɔni bɛ se wa anna la nadri asharrun urida bihim fil ard am arada bihim rabbuhum rashada an kɔni t'a dɔn tɔɔrɔ de natɔ de dugukolo kɔ kan wa tari ala bɛ ka k'an t'a de laɲini ni dugukolo kɔkanmɔgɔw ye an kɔni t'o dɔn nka ko dɔ kɔni bɛ sen na o tuma o tasuma dolo minnu bɛ dolo cɛ la dolo in a dɔw bɛ yen dɔrɔn de zena kuma b'o de jira dolo bɛɛ bakuruba fɔra min kɛ ala bɛna u ka baaraw fɔ a bɛ yen masiri kama nka dɔw bɛ yen olu tɛ masiri dama kama dɛ olu bɛ yen ka keruni kɛ n'u ye wa rujuman lishayatin olu bɛ kɛ ka sayatunu de keru sayatunu jumɛn minnu bɛ yɛlɛ ka bɛ taa mɛlɛkɛw kuma minnu bɛ fɔ mɛlɛkɛw cɛ la dugukolo kɔkan kibaruyaw la jinɛ sɛtanɛ minnu bɛ taa o kuma suɲɛ ka na n'o ye o tuma na a bɛ kɛ k'olu fana keru olu ninnu dɔw bɛ kɛ k'olu keru ka taa data de bɔ a ka kuma dɔ la a ko dolow bɛ yen fɛn saba de kama a fɔlɔ an y'o fɔ zinatu lis-sama o kabakolo masiri a filanan fana filɛ nin wa rujuman lishayatin a dɔw bɛ yen olu bɛ kɛ sayatunu a dɔw bɛ yen alamatun yuhtada biha olu ye tamasiyɛnw bɛ yen tamasiyɛnw ko mɔgɔw bɛ kan da n'u ye kɔrɔ ye waati jate bɛ se ka minɛ n'a ye tɔgɔ ye di sira bɛ dɔn n'a ye kɔrɔ ni tilebin bɛ dɔn n'a ye o n'a ɲɔgɔnnaw
nga kari dolo ini kari garsige kadi amandi ngando made ako dolo ini 20 zabay ko ni mami doni wara bo akono ki yera bla fena yera wajibi aka bla fena ima bla mina wati se fo ima fo kungo ada dolo dono bambe ni fato fo ki bato fo ga dolo ali ala to donu bi du jera ba le tuwa odi fo ma do fo ko mamu mbagina bi oluga dolo scorpion oluga dolo ala clara radio so do ba fo o qur'ane ma o man num sabati an jugo do ko adama de kilingire be de ka dolo be ka ba ko la ero foron ali dolo tike ka trim fleni na kira ko ma do dolo be na ko ma bado sara jin kono sessa wal ma ko ma bado wulula manu c'est du corode qur'ana ni fo ni fen na nga wasadu am de fen nu ndomi anyebe dal fen mununa am du don ala mi udla ala mi voula anga wasadu la ala mi vo dolo la folo akaya kika kabakulu masi ayo kuma intani ngasi aflana ko dolo do bala lu be ka kiruni dike ibe dolo be ka tunte ka tasuma mana kiruni de karana asabana way kena kangoy noye bruskono mo ni bike adama de bisiga troye di don ni doloy ibisiga shube wati ni ba don dolofi ya en koron e ba don dolofi ya en tlebi e ba don dolofi adama do mbesra boni doloy de tamashion biyar kadani ne da na mado dilla kaje na bora shufe ki jona e dolo fe inshallah ma fu koni heri bebe na heri ngoni fo ni fe aje militi dama do mana ke shu ero o te shu ala ko re o dolo sigoro di indole ni mamu be kursuno le ga jete bu waka cha dolo do be to e place la abada ka ka soro 23h de sira wal ma minuit de sira wal ma fajr ma gedi o ba soro ni dolo be ko ko ni roya o da ma du shu ala ko rete sura budate ka orete onga dolo ko boro la ni zaba bela envers ni mon ba envers o ka sa dolo a dolo de kemen juni e ya dabalde ya adu ka dolo de minene fa nga fele de bi do were de ya ku dolo be jide mabbe ma to bi nono sanga mi mabbe ale kon bitata de bonjila okay kwale pa foro kwale dolo be jila innalu may nono e alima complet do trova nono ba alima complet adama de psi ali wati jengen nono de maka différent ko balo ko dese be farkulu la c'était e nono songoni min zora eto mi fi to bonjila ko nono bonjila aba na fa bampeu parce que dumini buruburu fladi o fli jila jege o bot ngani nono kon ge bajila na fa fuy de matura ne rek ma tabziru fuy di economy mo ani mi psi ga suma kona ga raskerati kan nono bonjila parce que kugo kwale dolo be jila o fen no be akilla ko di ya di ngolo kono ere bayi ni no mo ma ni ko chara ni dara nono bonjila ko be baski doni ko ise dane dondo ya ko ga o de nigede neta munu be dolo ko info ya ulu ere dolo te yoroshi ulu dolo ba o dufa de kono aw ba dolo be jila me olu ba dolo ba o dufa ko iman la jeli kala shie kwa ere to ka ta nono bonjila ka le dolo ni be edna lu may be e la la to ide bladi ko nuna bo jamana fle balo ko dese be jamana ko aw men ngonu no be ta che ba ci o fli ha
shefa ke jugo ka chamin de kata ci sira ba kai na jira na bidu na balabala la bidu ha akube mo wi fa be be do re taxi de taw kama ko wallahi so be taxi ambe do bana ijo pero mi singa porter dere do ka fara ba ga ta shefa ci eta don ko ni shefa ndegile inchi de inoro ina ba bi ki se jahannama mala kada ka ya ci ni ngani ami kile iya la kan nema min chini fila ni fila wasara alakira sallallahu alaihi wasallam ay kan ardaw hal ma mun feena ma ke tega jalay way haramu yu masalan ka shedo min kasi wali ka konodo min kasi ka tege jakala ke ala way haramu ka feena ma do fa ti itiyere nafanay way haramu absika basi ka suma mo bam be balo fe on ta ka tu fliti wali ka chese bla karika nyechi kata blandi nye suka ngo kono anyama ko be magar ko be ko save ka sai ala kira dunga adi sala ko musoye jakuma siri doron o tay dimina ko mushriku akilla to tala de o tay doron dimina ka jakuma siri ama so jakuma foni fo ko ma afa ala yo do janna kono ko ke janne de o jakuma infali kama e jango mi take ni bolition hakilla ka banye flachi ka do bore kono ka do jirla wal maka si flasiri ka do wal maka tasuma mana ka bishinya na mablala ka banye na mablala o kafiri biya bara nunu o te adama de ka jere to ijabola anga siki ka mo la bala o te blaka la hara kono de ibi fena mo nyina majini tan tugumina alabina ere nyina masinge ni matubi ka bonna alabina fenge e nyina mana bina sayad ni gemina itaso ebe sayad de nyini ki nyeda ka itai ala te dazabufe ala te nigelef tasuma min floyi hali ka tasuma ke ka fena ma mun bi ma toro na ala yu fali daga ayi nga ala ye fa tugo kula ti daga min jini ala ye kana da nabi ma do ya ala wa an re kan itla me sharina tibbe dugu menam ka tasuma buguri jagul mata wal tasuma ta ka take buguri jawka hadis lo fara mun ma fa na qur'ana ma do na bi susu de jini ni shitita fon fen to ko jinni afena majini afa to e ba fa ni jinni di ko harami jamboy ka jinni ni planga fu ya hakilai ka jinni ni bolution hakilai ada we ko kele flay angana jonko nuna est ce que bira bi ka baro ko chefan doron nga e akena hakilai bala jara ka hadisa ya fa ko chef la kele nduna janma kono dimogo de kama nona teme dugu furuba bolution awla uluka lada yukani mboli nka bolo sa yuka nuba son sa elema fe wala manuba son ma fe ma shite teme o sra fe kebe teme ni ma bolinson fika sonde uluka atanayo yi kwani to korobo ni chef la nana minge ko kuma na ku ga ngani ajira bolinson a ton de bolution awla ako kiri ka gele de abaso to kiri ndo ko boli apa ko ni ma so ambi ere de kandige ke ka so de ako bashida ako ka ke ya le mna ka afabulla to kiri ndo ko gire amaso la ko jena ne ko ndona tama nga fende ne bolo ko haldi akira dimo ni haldi era bolution ro ni dimo te ba ani bolo parota bolution ro ko ne bi dimo ne parce que fa be gili ko halna akira dimo ni ngile ne ko mina doro ko fa yo ke o de kero ga jano ko no do so dimo ko ya te def la nga fu yende malaika ni chefani nchi je so ma wal ma de no wal dimasho da chefani chi ta muni sira kuni fo wali ka shefa ndaga tubla ko ko ndi yesu do hey ate fenze bela mo ke sadakati ku difanda ma wala khala ka gina ala yarhamu man fil ard yarhamukum man fis sama sadakati bokka di alai je bebbe na femi ga hali tesla be ka ko
nyumanya no ye sadakati kwa be balawo nyoni abe atugo jugu nyoni ka ba adama de we bengan sadakati bi balawo nyoni nga ote saraka foya ote turabu da saraka yote oye fembe fanda na fata katada ene gata chefande bla sabachita ni sebie ta toy di kartoni ngilinza to kilenza keme nani doni keme duru fanda minga chefandirante te sokoma ala kili rati jigola maminga na tunga tabula akili bi jigila chefana sokoma ani tulu ni buru sangata doma ikidama kasha ala la yimagola nu de sarakatu eta de buru yarni shula suku balaka koya malo 55 kato di fanda doma mimi kilo plaça sokoma 50 kata doma ala bina yirwaki yere ala bina ajrusari wa ma anfaqtu min shay fa huwa yukhlifu na ifon fe nafakati ala ba nyombla no na onzo ndoma an wande fuila nono kene haram yali ni nakande nono mako yega ko keta ile ko ski halu bambe lo nono kene ko hami fwa ka ayre hamina aka dusuka shiko na aka kuma jugu ko lu fo ko tu nono kene ibi daji de tudu min naka di islam yoma manga ni tu daji kana tudu min naka di wo ili da no le atu ngani vota ko tukul lawde afa ko to gara afa no no gena mo al no gena ina mawte hal no gena ina mawte no gena de ministre ko abo ke tasa ko rem ta danga dem somay ala de bandi ngolo shide okay kanar de ga dem teni dem teno ay na nonom ne na mana furukula mate asumale bole furukula alimentation na no do ba ne no te afide akati yeteni ayikanu ko nono kene de sarakati bo alimentation na kalitri flasan litri sabasa nono ko be ba mi katata fon fenamba figa nga sarakati bodila hali woro minna norombala amase lajeni ni saraka ko maw woro yimina weewu ta woro mbaba damando sai kata di woro yimina mabana kasoro mama fo fi ableman nan jema dur era karamo beni beka ka beka be sebiba ki bi dine yebo be dine yele maka ke klungela ka kuma sabuti mbe fora ka ko karamo do kwa mana uli ko woro bliba woro ja kwala de ma woro blima dula kwala de ma woro jema dula ala yudla ma amfla ka kemi ala kwa ngake de qur'ane be ko woro saraka ko kuma ba ko na alkira ka dise kira de woro do woro ko yanga ya jamana ulada ko yani anga suyo rejo ndo ko do warni fe mali fe mete woro te fe jidoni alamiyan ta woro ta hadisa da kwani mashi alu hadisa ngaloti kadna se kira jamana te woro shi alisa mo do boni woro don don de ya tana maka inda woro ma woro hala nga zabe do ta woro ba kafsa woro kunni se ta woro ifendi mai okay onga mafo ko woro harami den ni ma nya ko woro nyuma ma san kata di woro nyimina ma we nyuma ya de we sadakati de parce que ale nigile ni haramu dinde ni adama be ni soja ni ma ni ata ke okama alhamdulillah onga sifa woro sifa be bombe so ko woro yele woro iti mi me we kashi woro de so ko woro ma ba woro yele woro bana woro sifa woro ere ta yele no woro pa tiki mana mi woro ma ga dema ebo no na mi ni ga dema ko de yele woro on de do o enye ta eta don ay ta sarakati mon ma di fanda ma wuma wo be femu na jango sungolo ida aka ni fen nun toyi aka na ka wuro nun ge ka akungo kuna ya wende ga kuma wuro ka kuna de era ta so eta bana ngala ge femu ba da madina fa ni o sarakati bo wallahi ba joro yi hamina nasra ko gele de bedala
da to don ba do ko nyuma ya de kai kada alai ka tebe dafalika dafale mai ala ni ne kan ngoy nyena bo min ngoy nge min nyuma yenge ko kana kete min gain kate moka haram tede o bibbe ko nga min gain kate moka ede ki itake en avance e ki tabla nyefe ngobe dala e ka nyuma yake ka jiya ala kufana ka hina ila aki ka ikluma gien ka nyuma ndo ni ala che ka ke tawassuli ni ala che o ka dala o mana dolo ko kuma ya kala odin na ni le ko ja aya furi وأعتدنا لهم عذاب السعير ko ukeru ne ko ni tasuma dolo nui ala ko ngembe ka sagiru nyanga ta fanan la be kablu ye no jahannama sudo toy wal majan may rebbe se ya fabbe ma ko sagiru yede la ko ngoro tasuma mana tasuma minna mana ni ko tiya mana ni fanga kabu ana ko tasuma mana ya me tasuma mana o be ni shayatin munye ukeru ne ko fe ni tasuma dolo yi akan da kaza na fanan la be kabu ala bala ka kishi ala ka andal ala ka boda kai inkum la jarabi mun be ambla ni gonnu na ya rabbi ala ka la jarabi wuli ala ka ansu saniya aka na madun wali man ya tikini ni gela na naka ba do be son ko be ba anda foka be kafiri bu islamaka cha mi na sukashi ni hami bunya ani hauja alera tadwa ba ka tugo minan babu tola ka tola te fabita do din dan fe do ba andige ka gerala ka shinga fedo fo fight era bishinga do to roba do de do nere ma fere dama era de yakano doron ka bless et amu façon be technique de mo te meto dro ko ele ka fon ko ni ani min dabena sababa ba ni benzema kera mi o na se gare yero ina ete yere musique be ko fo tuko kan yere bula munu meli fen non fo est ce que kana kan yere bulu hali kana yene ya mi bulu ko e aw min da madi na da raka barakala tere hali nyebe do la internet ka ko warcha ya ka di mo ma kulu be bara de ke mo ko war di cha ka di mo mali ka ko jamana foro mo ko jina bugu ko samru do to ko wo play do mo re sona kafriya makani mbefo yete folo hal moria batan fela ya kuma mina ngabatu ta moria kun lago shide o koray mori munu ni jina o baraki mori munu nuni wo blo baraki san do be dola fena ma kuma bali o de bali to ko te fena ma nyira la nga ajamu ko ni kwati kuma o de ko fena ma inde balaka milliard di mo tiena na ma don maliya bi la kunu kuma fena ma kuma bali ere min tayu fena ma tsonga wardi ere ma fena ma tsonga ere ka warchaya fumo wodo bena euro wakemeni mwambara ke million gilim barake million fla barake million euro barake ode ere tay e psika million tani ko siguluma e psika muganze guluma e psika bisaba siguluma nga fena mani tusonga wardi ere ma yeta hali bara kun folo dama do mun ke saw ne kondo ne ni fena mani de bo barake za amu motu te client yi bleu ni bara kun folo ko na damne ni war kun de fena mani ke barake fo wardi kana dama barake ni wardi bani e war kun folo soro ka ba ini fena mani de ba ka barake za amu motu e dungo do be kam ko convaincre kuray dungo do be client kura ka kai na nga wardi ma wallahi cindi ngale na halala na mbe war ko baraki wallahi alladhi la ilaha ghayruhu amadika ke cindi du ko ne ma ko benzema tika kede itara do ko do la yo ni ko do bena nyoma mo fo de nga atika kede mustahil muna
no sebe adamadi amion no adamadi parce que au flé ala yo mo jiza ke munu ye comme nabi mo ni chide olu warni bogo beka kan odu o mo go foite jena wona soro o mo go sugudu altina war mine ibolo ka kiyo ni ale bo war mine ibolo ka kiyo ko war ko ba yere nete mbe war di mo ma mbe war chaya na dalu e chi ale te femine mo labli ab kessa de na hinena mamina be dobo ka doma na hinena mamina abakoyi ngani ya atake e fe kana dodama wallahi ataide chi etaide chi mimbe kuna ode wari ana mena abina yu na pati wajuli kala utame to ko je kone dabe kuma bela ko ndabe ci bema ambia slamo de tola ko be slamo kunga honda bula ko yi ayo ma yena kibira mo birle nyoni ko ni ndo te kala mo ko kuma ya dabo ni ndobla andati bo ashida ni ala sala mama ni vagabond yake ambi ko bo fiena nam sika min fo ambofo ni mingo awa ni ko ni ne talondode ne daji bi bo beta wara mingo ay ngunji o kuma na mbo tu bule nyamatola ete na biye na ko fedo be ko te wajul la kuma we galo wajul ba adama don ka ko de kuma sen lobo la do ko anda be kuma bela ko fa fa ma kuma ba rawage sigeri taliba ete mo ba apprécier kuma dama mina o ka chane we ni min fora ka ta fa wala fe do mino jali ngani mimbi yere kunga do me ba da kuma bela ka be fe ko ni yere wajul kuma ni yere misir ko kuma abake yere duma bane ko bola wa nenni ekira bugo ekira ni kare ma amana ba foli makuba anneni dama neni minere tame ne ba me ana de yana ko de be ga video de ti kan ne ara kulo te mi ora ando la jaw jamoni kulo mi ko ni kulo video kala ga video ko inalo mai ni be baneni ne ge bilai ala be ni baneni ka anda la be okay anda kali mi ganga foto na ko subhanallah